Senegal jamana mobiliba bolla minnu kun minɛla cɛ marifatigiw fɛ u tilala ka labila. An balima aw bisimila malakju ka kunnafoni kɛnɛ kan. An ka bi kibaruya o bɛ tali kɛ alamisa don septamburu kalo tile 4. Senegal jamana mobiliba bolla mɔgɔ 6 olu minɛla Mali jamana kɔnɔna la. Ni mɔgɔ minɛlen ninnu na a yirala k'a fɔ ko chauffeur 2 ale ni paranti 4 de kun don cɛ marifatigi dɔw fɛ. O hukumu kɔnɔna la u ka hakɛ ɲini jɛkulu bɛ yen nɔ ni o ye Union des routiers du Sénégal URS. Olu ye sɛbɛn kɛ ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko olu kɔni kamana gannen don ka sababuya kɛ u baarakɛɲɔgɔn maa 6 olu minɛlen don. U ka sɛbɛn in kɔnɔna la u ye a yira k'a fɔ ko olu mobiliba bolilaw olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ nin jamana 2 ninnu sanni feere kɔnɔna la. Ko wa ko o minɛli min kɛlen filɛ nin ye tantɔ ko nin ye dankari kɛlen ye u ka lakana la fo ka taa se u ka denbayaw yɛrɛ fɛnɛ ka lakana ma. O sababu la u ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin Senegal jamana ɲɛmɔgɔw ma fo ka taa se Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma fo ka taa se diɲɛ tɔnba bɛɛ lajɛlen ma. Kulu o kulu bɛ yen nɔ ni olu bɛ se ka dɛmɛ don u ma ko ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa olu baarakɛɲɔgɔn ninnu u bɛ se ka labila cogoya min na. Tile 2 o kɔfɛ sibiri septamburu kalo tile 6 u ye sɛbɛn kɛ ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko u baarakɛɲɔgɔn maa 6 minnu kun minɛlen don Mali jamana kan ko u labila la. O hukumu kɔnɔna la u ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ ninnu ma. Ale ni maa o maa bɛ yen ni olu ye wulikajɔ kɛ walasa olu baaraɲɔgɔn ninnu bɛ se ka labila cogoya min na u ye foli kɛ ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ waati min na sisan u ka hakɛ ɲini jɛkulu o kɔni ma ɲɛfɔli kɛ u ka labilali cogoyaw kan nka kibaruya wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da u tulo kan. Ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn diɲɛ sanga wɛrɛ.